to denmisɛnnin maakɔrɔ yɔrɔ ɲɛnama fara yɔrɔ sonnama ka aw minnu tulo b'an na sangadani in na aw sɔgɔlen bɛ arajo Mathieu FM na ka bɔ Tizibugu kilomètre 9 la min ye ni ladala jamu ye anw fɛ yan nɔ min ye sibiridonyaw sɔgɔmada fɛ sɔgɔmadafinɛgɛ kaɲɛ 10 o dana mana gosi ka taa bila fo a ɲɛ 11 na an ka ma ko dɔgɔkun kunnafonidi sɛbɛnw kɔnɔ ko sɛbɛn ninnu kɔnɔ ko a bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun kurukara fɛn minnu bɛ fɔ kunnafoni dibaw fɛ ko fasirikɛlaw dabaji karamɔgɔw mana fɛn minnu sɛbɛn an bɛ a bɛndɛgɛmɔ k'a dilen bɔ ma ladiriya la min ye dɔgɔkun mana fori min ye dɔgɔ furancɛ kɔnɔna na sɔgɔmada in na kuma so kɔnɔ i n'a fɔ ladala Mamadi Bakɔrɔba Konatɛ ka taa se min ye ne yɛrɛ Abdou Touré ma choix kɔlɛ la walasa aw ka se k'an kumakan mɛn yɔrɔ janna fulaw den bolo Jawoyi Jalo min ye kanako ye u bɛ bayo mukoro bolo kumaso in kɔnɔ k'an dɛmɛ baaraw la hali bi walasa jasanuma minnu bɛ yen nɔ aw bɛ se k'olu lajɛ Fɛnɔta Tapili ale yɛrɛ kunnafonidila an fɛ yan nɔ min ye an baarakɛɲɔgɔn fana ye ni o ye Sulemani Ayidara ye fana bɛ min ye kalanbulon na sɔni dɔgɔkun kunnafonidi sɛbɛnw kɔnɔ ko an n'a yɛrɛ fana kumakan e ko cogo di Bakɔrɔba Karamɔgɔ Touré an bɛ lamɛnbaaw ni kanubaw fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛna kuma caya ka sababuya kɛ kunnafoniw kɔni u ka ca bolo bi kunnafoniw ka ca bolo bi Bakɔrɔba kuma ɲɛna ne bɛ n tɛgɛ don balan kɔnɔ ni bɔ ni sɛbɛn fɔlɔ min ye an ko ma ko min ye ayiwa sɛbɛn tɔgɔ tun bɛ an na taa fɔlɔ min ye sɛbɛn kɔnɔna na fasirikɛba n'o o ye Ismaël Traoré ko Choguel Kokala Mayiga Mali premier ministre k'a tun bɛ ɲɔgɔnyeba kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Nations Unies n'o diɲɛ naani tɔnba u ka ɲɔgɔnye kɛnɛ kan ka kɛ ni sibiri tɛmɛnen ye septembre kalo tile 25 Choguel Kokala Mayiga a ye kuma ta min kɛ a ye min ye bɛɛ lajɛlen fo ko ne bɛ aw fo aw minnu ye diɲɛ maramasaw ye min ye présidents ka taa premier ministre ma ani masakɛw a ko n bɛ foli kɛ ni ne yɛrɛ tɔgɔ ye n bɛ foli kɛ ni maliden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye n bɛ foli kɛ an ka président mun bɛ camancɛ fanga ko la ni o ye colonel Assimi Goïta n bɛ foli kɛ n'ale yɛrɛ tɔgɔ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye Mali ye o kɔni a bɛ fɛn mun kɔnɔna na a ma dugu maa si la Mali bɛ latigɛ bolo latigɛ min don latigɛ jugu tɛ sabu Ala subahana wa taala ye fɛn min da adamaden ye walima jamana ye f'i ka tɛmɛ o tɛmɛ siraw fɛ a ko o de siratigɛ la kabiri san 2012 ka na bila bi la min kɔni ye basigibaliya gɛlɛya ye o bɛ Mali kɔnɔna na o gɛlɛya i b'a ye k'a fɔ min ye diɲɛ jamana ye u bɛɛ lajɛlen ye Mali magɛn min ye diɲɛ segin naani basigi jɛkulu o bɛ anw fɛ yan nɔ ka taa se tɔnba wɛrɛw ma Faransi ka kɛlɛbolo fara an ko ma ko Barkhane ka taa se min ye Takuba ma ko diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ anw fɛ yan a ko an bɛ don min na fɔ bi n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya kɔni o bɛ an kan hali bi basigibaliya o ɲɔgɔn bɛ Mali fan caman fɛ a ko n'i a lajɛ minnu ni minnu bɛ yen n'olu nana i b'a ye k'a fɔ Faransi jamana o de fɔlɔ la olu fɔlɔla n'u ka kɛlɛbolo fara min ye an k'o ma ko Serval o nana mɔnɔ bɔ ka tila ka yɛlɛma tuguni a nana kɛ Barkhane k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye MINUSMA ye olu nana Mali la san fɔlɔ min na o de ye 2013 ye k'a ta o don na ka na bila bi la o fana ye san caman ye ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a da ɲɔgɔn kɔrɔ k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ninnu bi kɛlɛ la u bi fɛɛrɛw la ko fɛn min kɔni ye Mali kɔni ye ko basigibaliya gɛlɛya donc Bamanci u ka se ka diɲɛ yɛrɛ minɛ min ye dugu u bɛ bɔ dugu dɔ ka dugu wɛrɛ la ko o kɔni ko o bɛ ka kɛ don ni don ko Maliden yɛrɛ kɔni kamana ganna ninnu bɛ baara min na an fɛ yan min ye MINUSMA ye n'o ye diɲɛ segin naani basigi jɛkulu ye olu ka baarabolo fara min bɛ yen nɔ n'u b'a wele k'a fɔ ko kun fɔlɔw la o kun kama ko min ye 2100 ye u nana yɛlɛma tuguni ka tila k'a yɛlɛma ka kɛ résolution 21000 ayiwa 2164 ko n'i y'o ta k'a lajɛ ka bɔ san 2013 la min ye o kun ye 2100 ye ka na min ye 2014 la o kun ye 2064 ye 2164 ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko baarabolo ko in o ma don ani ɲɔgɔn cɛ sabula u bɛ yan ko ti kɛlɛ banna nka u bɛ kɛlɛ fara de la kɛlɛ farala e mana don yɔrɔ bɛ yɔrɔ la i mana don yen nɔ ka taa i jɔ jumɛnfura jɔyɔrɔ la ka bɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka tila ka dɔ tigɛ tɔ min k'o di dɔ ma i b'a ye k'a fɔ ko o kɔni ko gɛlɛnmanba ye a ko n'an y'o to yen ko waati laban in na k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye dɛmɛbaga wɛrɛw ye ko Mali kɛlen k'i tɛgɛ bɔ olu nɔfɛ ko sabula ko min ye ani bɛnkan b'a ni maa minnu cɛ n'i y'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko olu caman bɛ yen i b'a fɔ u bɛ ka u tigɛlima malo tigɛlima de b'a walima u bɛ k'u barabɔ Mali la wa maa t'a dɔn sabula k'i a bɛ se ka kɛ cogo di gɛlɛya bɛ jamana min kɔnɔ tɛgɛ
tɛgɛ di ɲɔgɔn bɛ e ni o ni ɲɔgɔn cɛ sɔɔni ne bɛ taa dɛ n bɛna an ka minɛnw cɛ n bɛna dɔ bɔ kɛlɛcɛw la ka a dɔ bɛ dɔ la n'o tigi ma fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini a yɛrɛ ye walasa ka se ka jɔ a yɛrɛ ko la ka don dɔ bɛna kɛ k'i bɛ taa k'a tigi bololankolon to k'o de siratigɛ la min kɔni ye Mali ye k'a tigi bolo dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'i b'a ye ko Faransi jamana kɔni k'o ye min kɛ Mali la k'o kɔni ye kojuguba de ye sabula k'a bɛ i n'a fɔ n'i ye maa nɛgɛ ka don n'a ye pankulu kɔnɔ pankulu bɛ sanfɛ waati min na e mun ye pankulu bolola ye e y'i pan ka bɔ a kɔnɔ ka fɔ cogo wɛrɛ la Faransi y'a cun ni Mali ye ni maa min m'o faamuya Faransi ye an yɛrɛ jiri sanfɛ k'a ju tigɛ ni an ye o kuma fɔ an bɛ se k'a fɔ o kuma kɔni kɛlen bɛ ka diɲɛ minɛ an bɛ don min i n'a fɔ bi min ye Sogɛl Kokala Mayiga dɔgɔtɔrɔ premier ministre y'a jira k'a fɔ ko a kɔni tɛgɛ bolo bɛ Mali min ye dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen nɔfɛ ni président Assimi Goïta ale ka yamaruya ye ni malidenw bɛɛ lajɛlen ka ɲinifɛn ye maa o maa bɛ yen k'i bɛ se ka Mali dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na ko an tɛgɛ bɔlen bɛ i nɔfɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye sɛbɛn min sama ka bɔ min ye zɛrɛ kɔnɔna na min ye asipasiriba de Ismaël Traoré Zere Faciri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn karamɔgɔ Abudu Ture ne bɛ n bolo don Mali Flash ko cɛkisɛya k'o tɛ kuma mugu ye min ye Mali kura ye ko maa bɛ se ka i jigi d'a kan ka sababuya kɛ min ye Sogɛl Kokala Mayiga a ye laseli min kɛ diɲɛ tɔnba ka ɲɔgɔn dalajɛba kɛnɛ kan k'o kɔni kɛra sababu ye Mali kɔni kɔnɔ Sogɛl Kokala Mayiga a ka di maa minnu ye dɔ farala olu ka diya ye kan wa a yɛrɛ ka ko maa caman ye kuma in kɛra sababu ye ka Sogɛl Kokala Mayiga ja olu ye ka sababuya kɛ a ye kuma min fɔ ko kabini Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta kabini Modibo Keyita ninnu bɔra ye ko maa den ma sɔrɔ maa min ni e bɛ se k'i jɔ min ye nin ɲɔgɔn na kuma k'a fɔ k'a ɲɛsin Faransi jamana ma k'o kɔni ye fasoden kɔni wasa ka sababuya kɛ Sogɛl Kokala Mayiga i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na a y'a jira k'a fɔ min ye Mali kɛlɛcɛw ye olu bɛ kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen diɲɛ basigili tɔnba MINUSMA ale bɛ kɛnɛ kan halisa min ye lakana ye o sen tɛ ka sabati o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Faransi ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ n'u ko a ma ko opération Barkhane ale fɛnɛ bɛ yen halisa basigi o sen tɛ ka sabati an ka Mali kɔnɔ ka tɛmɛ G5 Sahel fɛ ale ni Takuba ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ Mali kɔnɔ ko nka halisa min ye lakanabaliya ye ko dɔ de bɛ ka fara ka Sogɛl Kokala Mayiga ale de ye nin laseli kɛ a y'a jira k'a fɔ sajeki kɔfɛ min ye Mali dɛmɛjɛkulu yɔrɔ naani k'a kɛra komi o kɛra sababu ye min kɔni ye jatigɛ wale kɛbɔ yɔrɔ caman kɔni bɛ yen u y'u bolo mana bɔ o nɔfɛ ka sababuya kɛ ko Mali yɔrɔ caman bɛ yen bi ko o kɔni tɛ malidenw Mali jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ka mara kɔnɔ o de la Sogɛl Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko min ye Faransi jamana komi yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na ko n'an ko an m'a fɔ cogo la k'a bɛ komi u y'u furi ka bɔ Mali kɔrɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ e damɛ maa min na k'o kan ka e dɛmɛ ka bɔ jatigɛ wale kɛbaaw bolo n'o y'a kɔ don i la k'i wajibiyalen don ka maa wɛrɛ ɲini maa min n'a bɛ se k'i dɛmɛ min ye jamana lakana o bɛ se ka sabati cogo min na ko nin laseli ninnu de kɛlen sa min ye fasoden caman ye k'olu caman kɔni nisɔndiyalen don ka sababuya kɛ Sogɛl Kokala Mayiga a ye laseli min kɛ ko maa bɛ se k'i jigi d'a kan k'a fɔ min ye Mali kura ye ko ni Ala ye ko ni Ala ka diɲɛ ye Malikura ko maa bɛ se ka i jigi d'a kan ka sababuya kɛ Sogɛl Kokala Mayiga ale ni a jɛw ye ko nka a ka laseli a ye Faransi marabagaw kɔni tɔɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ko kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ni o de ye Florence Parly ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko Sogɛl ye nin min kɔni kɛ wa ko a ye kuma fɔ kuma min n'a ti bɛn bawo a y'a jira k'a fɔ ko olu ma u bolo bɔ Mali kɔrɔ bi wa olu ma u bolo bɔ Mali kɔrɔ sini ko min ye ale yɛrɛ kun nana Mali la k'a jira k'a fɔ olu tɛna taa olu bɛna to yan min ye u ka kɛlɛcɛw ye k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ yaasa ka caman kɔni fara u kɔni kan ko nka maliden caman kɔni bɛ yen min ye Faransi ko kuma yɛrɛ ye a man di maliden caman ye ka sababuya kɛ ko dɔ kɛra ten sa san joli joli Faransi bɛ yan min ye jatigɛ wale kɛbaaw ka wulikajɔ ni min ma fara a kan ko o ma bɔ a la ne fasiri kɔni kɛra Mayi Jalo fɛ Mali Flash kɔnɔ. Mayi Jalo bɛ fo Mali Flash bɛɛ lajɛlen bɛ fo u ka wulikajɔ la min ye Mamadi Bɔkɔrɔba Konate bamananw ko n'i ye sɛkili fara kelen ka maa min kun suwa ko gɔngɔnkuru ka janfa b'a la min tɛgɛ don balan kɔnɔ bɔn ni sɛbɛn ɲangu mun ma ko Hub d'Afrique
ko fɛn min ye Yakuba Daw a ko Faransi yugula kosɛbɛ min ye Dr Choguel Kokala Mayiga a ka nin kuma in kɔfɛ k'i b'a ye k'a fɔ min ye Faransika kɔni ye maa bɛ k'i yɛrɛ ɲininka fa de wulila la wa walima fa burama de wulila la maa tɛ se k'a dɔn sabula i y'a fɔ cogo min na min ye Faransi famalakaw ye jamana masakɛ ni o ye Emmanuel Macron ye ka taa se min ye premier ministre ma o fana bɛ bɔ u ka bɔli man ca kunnafoni di siraw kan kosɛbɛ nka hali o yɛrɛ o fana bɛ tigɛrumari kɛ ka ɲɛsin Mali ma u ka ministre min bɛ yen jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw k'o ɲɛnabɔ Jean-Yves Le Drian o fana bɛ min ye o n'a ɲɔgɔnna kow kɛ min ye ministre ye min bɛ kɛlɛcɛw ani mugubon kunna ni o ye Florence Parly ye k'i b'a ye k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni a kɛlen n'a fɔ hakili wasu ye u minɛ Choguel Kokala Mayiga maa yɛrɛ kɔni kamana ganna cogoya jumɛn Mali kabiri indépendance waatiw la ka na bila bi la san 60 bɔɲɔgɔnko yɛrɛma hɔrɔnya k'i b'a ye k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna kuma i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na fasiri tɛmɛnen kɔnɔna na a famana k'a fɔ Mali fɛ min ye diɲɛsɛgɛni ka tɔnba o kɛnɛ kan a ko dɔgɔ duman tun ye min ye u ka lajɛba 76 ye k'i b'a ye k'a fɔ maaw kɔni u sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyala sabula ko Choguel Kokala Mayiga a sera ka galabu sɔrɔ cogo jumɛn a sera ka courage sɔrɔ cogo jumɛn ka nin fɔ nin kɛnɛba in kan diɲɛ maa ɲɛna k'a kɔni k'a ye Faransi sɛbɛ tɔɔrɔ k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko i b'a ye k'a fɔ min ye ka kɔni bɛɛ lajɛlen ye Florence Parly a yɛrɛ tun ye taamaton ta ka na Mali la o kun ye min ye walasa kuma ɲɔgɔnw bɛ se ka kɛ cogo min na min ye Faransi ye u ka kɛlɛ taa ni ka segin o bɛ se ka kɛ cogo min na u tun ye taa min fɔ ko taa ma bɔ tɛgɛdi ɲuman min bɛna kɛ ni resu jamana ye k'o bolo ka kan walasa min ye baaraw ye ɲɛ bɛ se ka sin a ma joona cogo min na o de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ min ye Florence Parly a ka nali an bɛ se k'a fɔ cogoya dɔ la k'a fɔ a nakun a ma ɲɛnabɔ sabula Mali ɲɛmaaw y'a jira a la a nalen k'a fɔ ko Mali kɔni basigi kama k'a sɔrɔ min ye jamana bɛɛ bɛ ni ɲɔgɔnna dingi danga la ko basigi kama ko Mali kɛrɛlen don Mali bɛ sɔn ka don da bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn minnu bɛ yen k'a fɔ k'o bɛ se ka kana sabati mɔgɔ fɛn bɛ yen k'a fɔ k'o bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni Mali ni u bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko Mali kɛrɛlen bɛ ka o bɛɛ kɛ walasa jamanaden ka se ka lakana sɔrɔ ten ko Faransi jamana u bɛ an fɛ yan nɔ u danse ko jamana wɛrɛw fana o fana bɛ se ka fara kan walasa olu ma se ka yɔrɔ minnu lasɔrɔ walasa o jamana wɛrɛw bɛ se k'an dɛmɛ o baaraw la kana ka se ka sabati a ko New York kaw fɛ yen nɔ nin ɲɔgɔn ye kɛnɛba in kan Choguel Kokala Mayiga a ye nin kuma fɔ waati min na k'i b'a ye k'a fɔ Faransi a ɲɛmaa minnu ni olu tun bɛ yen nɔ ko olu sɛbɛtɔrɔ la ko hakililajigila min ye Faransi jamana ɲɛmaa ye k'a yɛrɛ ma taa nin ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan a kun ye maa min bila ka taa a nɔ na jamana ni jamana wɛrɛ cɛ kun ye ɲɛnabɔli tɔgɔ la Faransi jamana kan o de ye Jean-Yves Le Drian ye ko o yɛrɛ ma kuma ta koyi o ma discours kɛ a ma foyi wɛrɛ kɛ ko nka ko min kɔni bɛ yen n'an b'o to an hakili la ko nin ko min filɛ nin ye Faransi jamana sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la ko an k'a lajɛ n'an bɛ fɛɛrɛ ni dabali min kɛ an k'o kɛ n'o tɛ Faransi tɔɔrɔlen k'a dɔw la ko kɔlɔlɔ b'a la dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye mun sama ka bɔ d'Afrique kɔnɔna na min ye Yakuba Daw ale de y'a fasiri d'Afrique fasirijɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abudu Ture ne bɛ n bolo don Les Echos Wagner ko ale ni olu ka nani ko an ka faso Mali kɔnɔ min ye Russie ministre min ka baara bɛnnen bɛ Russie ani jamana wɛrɛ ko kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ni o ye Serge Lavrov ye ale kɔni ye laseli kɔni kɛ min ye Nations Unies ale kɛnɛ kɔni kan min kɛra sibiri septembre kalo tile 25 tɛmɛnen san 2021 a ye ɲɛfɔli kɛ ngunungunu kuma min bɛ sen na k'a yira k'a fɔ ko Wagner mɔgɔw kan ka na Mali kɔni kɔnɔ min ye Serge Lavrov ye a y'a yira k'a fɔ min ye kuma in kɔni ye a bɛ sen na a sigi ka fɔ bɛ sen na yaasa min ye Wagner mɔɔw olu bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye Mali furanjala fanga ɲɛmɔgɔw ye wuli ka jɔ kɛ yaasa ka dɛmɛbaa kuraw sɔrɔ min ye jatigɛ wale kɛbɔ olu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na k'o sɔrɔla sababu fɛ sababu min ni Faransi y'a yira k'a fɔ ale b'a fɛ ka caman kɔni bɔ ayiwa a ka kɛlɛcɛw kɔni na k'o de kɛra sababu ye ni Mali a ye a ɲɛsin Russie jamana kɔni mɔ yaasa dɛmɛ bɛ se ka don Mali ye cogo min na jatigɛ wale kɛbɔ olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na o de la a y'a yira k'a fɔ ko Mali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka fɔ la k'u y'a yira min ye diɲɛ tɔnba ka fara min ye jɛkulu caman kan k'olu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ ko nka halisa min ye lakanabaliya jatigɛ wale kɛbɔ ka wuli ka jɔ k'a bɛ komi diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara a kan ko
ale kɔni fɛ min kɔni ye Mali ka jɛ ka baara ye ko o tɛ baasi ye nka a y'a yira k'a fɔ min ye Wagner ko ye ale yɛrɛ kɛn yɛrɛ ye tigilamɔgɔ dɔ de ka jɛkulu kɔni sigilen yaasa lakana ale bɛ se ka sabati cogo min na a y'a yira k'a fɔ olu kɔni tɛ fɛnba dɔ o la nka u k'a dɔn k'a fɔ min kɔni ye Mali ye an bɛ waati min na ko sisan Mali baara a tɛ kɛ ni kuma ye bilen k'a kan ka kɛ ni wulikajɔ de ye wulikajɔ min ni fasodenw m'a ye u ɲɛna a kan ka na ni lafiya ye lafiya min n'a tɛ dogo fasodenw na min kɔni ye ni fasiri kɔni sɛbɛnna RT communication fɛ les échos welewele RT communication les échos welewele an b'u fo dan tɛ foli la min ye Mamadi Bɔkɔrɔba Konate MBK min tɛ kari ka don balan kɔnɔ kokura i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min kɔnɔ ma kuma ko l'indépendant yɛrɛma hɔrɔnya min ye Nicolas Sarkozy ale kɔni i b'a ye k'a fɔ ale ka wulikajɔ u bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ maa min nana fanga ta ale kɔfɛ o ye François Hollande ye u bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maa min bɛ fanga na bi Faransi jamana na o de ye an bɛ mun wele k'a fɔ ko Emmanuel Macron dɔw kama ko Macroni min ye Macron ye e ko Macroni a hakili ma wuli wa ma ɲɛkɔrɔma tigɛ n bɛ teliya dɔɔni Macroni a hakili wuli bɛ sabula min ye ka kɛɲɛ ni Choguel Kokala Mayiga a ye kuma min fɔ a ka kumaw senfɛ danatigɛli senfɛ diɲɛ segin naani tɔnba ka ɲɔgɔn ye la k'i b'a ye k'a fɔ Emmanuel Macron o kuma in kɔni ye a fana sɛbɛtɔrɔ kunungo min ye fasirikɛbaw ye u y'u dabaji u y'u tɛgɛ da nin kan kalimukala tabaw ko juma ka kɔn juma ɲɛ alamisa ka kɛ ni utukalo ŋa fɔ sɛbɛn kalo tile 30 ye k'i b'a ye k'a fɔ Emmanuel Macron k'a bɔla a ka bɔli min senfɛ a ye kuma porogotolen caman fɔ k'a ko k'ale bɛ kuma min fɔla Dr Choguel Kokala Mayiga fɛ Mali premier ministre k'a bɛ kuma in kɔn ka se yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o ye kɔnni dan ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a bɛ se k'a fɔ ko Choguel ka nin kuma in ko nin malola kumaba ye ko sabula k'a ma miiri k'a ma tasi ko n'i y'a ta k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na an kɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ min ye olu ka kɛlɛcɛ dɔ ye ko k'u to munumunu salo dɔ la Mali n'a fɔ Mali kuran fan fɛ i b'a fɔ ko ka yala ka bamanciw ɲini o dogobu ani u dagayɔrɔ ka se k'o ɲini i b'a ye k'a fɔ ko min ye olu ka kɛlɛcɛ dɔ ye ko o binna ko o janajaw ko o kun kɛla ka kɔn tile kelen o dɔrɔn de ɲɛ koyi k'i b'a ye k'a fɔ Choguel ka nin kuma fɔli ani nin ka janaja waati k'i b'a ye k'a fɔ a bɛ tugula ɲɔgɔn na k'o la ko maa bɛ i yɛrɛ ɲininka min ye Maxime Blesco k'o kuma k'o ka saya k'o kun bɛ kɛlɛcɛ kɛ kɛlɛcɛ 52 ye ko min binna Mali kɔrɔnyan fan fɛ min binna Bumanciya kɛlɛ la min binna walasa Mali ka se ka kanan sɔrɔ k'i bɛ i yɛrɛ ɲininka ko mɔgɔ min bɛ nin bɛɛ lajɛlen dɔn mɔgɔ min bɛ nin bɛɛ lajɛlen kalama k'o bɛ se k'a fɔ cogo di ko Faransi y'a to pankuli kɔnɔ k'a pan ka bɔ ka Mali to a kɔnɔ ko nin ko in kɔni ye olu sɛbɛ kamana kan k'i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye kunnafonidi siraw ye tubabu siraw ka taa se min ye u ka kunnafonidisow tubabu ka kunnafonidiso minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ u ka jabaranisow n'u ka kunnafonidiso wɛrɛw la ko ani u sɛbɛnliw bɛ kɛ yɔrɔ min na k'u kɛlen bɛ ka u tɛgɛ mɔnɔ bɔ u bɛɛ nɔfɛ olu bɛ tile min ye Élysée n'o y'u ka masakɛ dagayɔrɔ ye i n'a fɔ anw fɛ yan Kuliba bɛ cogo min na olu bɛ tilen k'u ka kumaw k'a sandalama janko Choguel Kokala Mayiga kabi Choguel kɔni kuma in bɔ a da fa wulila tubabu la ko nin ko bɛ se ka kɛ cogo di ko gouvernement fɛ ko gouvernement yɛrɛ mun t'o si gouvernement ye ten ko jamana min ko coup d'état fila kɛla ka tugu ɲɔgɔn kɔnɔ san kelen n'o don tɛ taa coup d'état fila san kelen a ma ɲɛ n'o de don u ka taa dɔrɔn Faransi ko ale bɛ taa kuma dɔ a b'a fɔ k'a bɛ taa ko talima bɔ a tɛ taa k'u bɛna dɔ de fara kɛlɛ kan k'u bɛna renforcer transition mɔgɔw k'a fɔ ka taa parce que ne dabali de bɛ ban Bakɔrɔba dɔ kɛra olu ko k'olu ka cɛ 52 sala d'accord min bɛ nin ye Ala ka hinɛ u la mais an ka mɔgɔ joli sala da t'a la yɛrɛ danda la kuturu jenina ka denmisɛnninw ni musow ni cɛw k'olu jeni ka Faransi to yan an k'o bɛɛ to yen olu bɛ taa juru sara de la koyi hali ni n'u nana n'a ma foyi d'u ma u kan ka mun kan u ka bon ni nin ye an ka mɔgɔ joli sara guerre mondiale la o ka ca o ye kɛlɛ kɛ jɔnni kɛrɛfɛ Faransi donc moi je pense que tubabu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la Choguel ye ko kɛ mun tɛ b'o kɔnɔ dɛ mais a ye tiɲɛ de fɔ a ye tiɲɛ fɔ dɛ tiɲɛ ka kunna il faut le dire a ka kunna non Choguel vraiment chapeau non chapeau Bakɔrɔba nin ko kɔlɔlɔ t'a kɔfɛ wa kɔlɔlɔ foyi t'a la ayiwa tabarikala kɔlɔlɔ foyi t'a la nin kun ye sɛbɛn an ka taa dɔrɔn an ye min sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na min ye fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen la rédaction olu de y'a fasiri l'indépendant fasirijɛkulu an m'u fo ne bɛ n bolo don le soir de Bamako wula fasiriba kumanen don ko Choguel Kokala Mayiga hali bi ko a ka wulikajɔ kɛmɛ sababu ye Faransi
u tɛ se ka sigi u tɛ se ka jɔ ayiwa min kɔni ye faransi yɛrɛ tɛ taa yɔrɔ dɔn a yɛrɛ la bilen koyi k'a sababuya kɛ n'u da n'u sɛgɛnna u tɛ wuli yan n'u ma se ka sigi u ma se ka jɔ jago ye sabanan ye u tɛ dali u t'u da naam ayiwa o kɛlen sa min kɔni faransi jamana ye o wulilen don bɛɛ kɔni bɛ k'i ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ma min ye u ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ u ka min ye lakanako sabatilen ma Florence Parly ko ale fɔlɔ de kumana k'a jira k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga a ye kuma min fɔ ka ɲɛsin faransi ma a ye fili kuma fɔ min kɔni ye ko a ye tasibaliya kuma fɔ min kɔni ye a ye ɲumandɔnbaliya kuma fɔ ko min ye Mali ye Mali kun kan ka faransi sara ni fɛn bɛɛ ye fɔ nin mana sugu kɛrɛnkɛrɛnyana Nations Unies ale yɛrɛ kɛnɛ kan o de la sa fasirikɛla a tilala k'a jira k'a fɔ Florence Parly ale ka laseli kɔfɛ min kɔni ye u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ komi i bɔra k'a fɔ cogo min na Emmanuel Macron ale fɛnɛ bɔra a yiramɛ k'a fɔ laseli kɔni kɔfɛ ale ye waatinin kɛ k'a yɛrɛ minɛ ko nka k'a sɔrɔ a tɔɔrɔlen kun do tɔɔrɔ cogo la min kɔni n'a kun ka gɛlɛ bawo ka sababuya kɛ k'a ye bɔli min kɛ a y'a jira k'a fɔ ko min ye coup d'état 2 k'olu de ye Choguel ko ale bɛ se ka Choguel lamɛn cogo di ko ale kan ka maliden fanba de lamɛn ka sababuya kɛ olu bɛ Mali kɔnɔ yan min ye ɲumanya caman ye olu bɛ ka kɛlɛ kɛ u seko la yaasa min ye basigi o bɛ se ka na Mali kɔnɔ cogo min na nka a y'a jira k'a fɔ min ye Choguel ka kuma in yɛrɛ digi ale la kosɛbɛ olu ka kɛlɛcɛ dɔ de tun bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye Maxime Blasco ye o sara don min na ko o dugusajɛ ko Choguel ma se ka faransi jamana sara ni foyi ye fo ka taa olu buruja jɛma ɲɛna o y'a jira k'a fɔ ko min kɔni ye nin waati kɔni na fasodenw k'u fɛnɛ kan ka wuli min ye Choguel Kokala Mayiga k'a kɔkɔrɔma don ko ɲɔgɔn de kɛlɛ wuli bɛ a nɔfɛ nin waati na kɛlɛ min n'a bɛ Mali ale ka yɛrɛma hɔrɔnya de nɔfɛ kɛlɛ min n'a bɛ Mali ale ka sinzili nɔfɛ ko ale kɔni b'a ɲini fasoden bɛɛ lajɛlen fɛ u ka wuli k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la yaasa k'a yira jɛma la ko min ye Choguel Kokala Mayiga ko an m'a kɔ bi wa an m'a kɔ sini ne fasiri kɔni kɛra l'histoire de Bamako ale fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ karamɔgɔ Abudu Ture tabarikala Mamadi Bɔkɔrɔba Konate min ye l'histoire de Bamako bolo an b'u fo dantɛ foli la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni maa y'i sigi waati dɔ to kunna ni y'i wuli waati dɔ o fana bɛ bɛn kosɛbɛ min tɛ ka don min bɔ ni sɛbɛn ye an k'u ma ko l'alerte ko k'an ka taa kalanko bunako kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye Mali kalanko ye k'a sɛbɛkɔrɔ min ye menacelen don sabula minnu ye wulikajɔ kɛbaaw ye ni o ye lɔgɔli karamɔgɔw ye olu ni marabagaw u bɛnnen tɛ fɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kabini san 2016 o octobre kalo tile 15 la sɛbɛn dɔ tɔgɔnɔbila la sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'a bɛ kɛ sababu ye ka makama di lɔgɔli karamɔgɔ ma walasa min ye monsieur ka se madame ma u fana ka bɔ dɛnkɛrɛfɛ la min ye jamanaden tɔ minnu bɛ damu na u fana ka se ka fara olu kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ article 39 k'i b'a ye k'a fɔ waati laban in na min ye gɛlɛya kɔni ye a b'a ko la sabula n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaaw ye janko Choguel Kokala Mayiga a nanen fanga na a ye sigi kɛ sigi min na ni o kɛra ni INTM maaw ye sigi min y'a ɲini k'a fɔ min ye baarakɛlaw ye u ka hakɛ olu ka se ka lasabati min ye u ka bila minɛn kelen kɔnɔ Bɔkɔrɔba ni e ye kalan kɛ i ye kalan min kɛ i ye bagi sɔrɔ i ye san 4 san 3 kalan kɛ maa min fana ye o kalan ɲɔngo kɛ e ni o bɛ ka kɛ sara kelen ye n'o y'a sɔrɔ e ka baara ye wari mara de ye makamani min kan ka kɛ wari marala ye o bɛ kɛ e ye n'o y'a sɔrɔ o fana ye a ka yɔrɔ la ale ye min ye jɔyɔrɔba bolo tɔrɔmɔɲɔ min ka kan n'o ye k'o bɛ fara o kan ko i b'a ye k'a fɔ ko o bɛ kɛ sababu ye ka min ye article 39 k'a b'a lanɔgɔ nka ko min ye kumakanw senfɛ a nana jira k'a fɔ ko article 39 a bɛ to a cogo la a bɛ labato ko k'i b'a ye k'a fɔ min ye sigikafɔ kɔni ye u ma kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ olu welela dama de ni o ye synergie maaw ye ka u kunnafoni k'a fɔ ko damakɛɲɛ bɛna kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a ta don kana bila bila olu ye ka dusuma kasa jira u y'a jira k'a fɔ ko min bɛ ka kɛ ko bɛnbali don olu kɛ ni u fununi ye baara la k'i b'a ye k'a fɔ san laban ɲɔgɔndanw année scolaire 2020-2021 k'i b'a ye k'a fɔ a fɔla olu kɔ a fɔla u kɔ min ye defu ni bagi ye ka taa se BT1 BT2 ma k'o bɛɛ lajɛlen fɔla olu kɔ min ye kapu ye m'o fana kɛ k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye lɔgɔli karamɔgɔw ye u sigilen bɛ ka Mali gouvernement lajɛ lɔgɔlibila
o baaraw kɛla an bɛ vagasi kɔnɔna na min ye lɔgɔlita ye o bilalen bɛ min ye septembre kalo tɛmɛnen n'o banna août kalo n'o banna novembre kalo o tile fɔlɔ ka kɛ ni tɛnɛndonya dɔ ye dɛ k'o de ye lɔgɔlita yɛrɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko lɔgɔli bɛna se ka taa ni tacogo la wa mɛtiri kɔni y'a jira k'a fɔ olu kantigɛda ye fɛn min ye o de article 39 a ka bila sen kan ka kɛ a kɛcogo la i n'a fɔ bɛn kɛra kan cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sama ka bɔ min lalɛrɛti kɔnɔna na min ye Basidi Senparali Dafasiri an b'u fɔ k'o waleɲuman dɔn karamɔgɔ Abudu Ture ne bɛ n bolo don le pays jamana an ka taa Bafulabe min ye jɔnya ko ye ko o kɛlɛ kɔni wuli don Bafulabe jɔnya naam karamɔgɔ Abudu Ture fasirikɛba a y'a yira k'a fɔ min kɔni Bafulabe ale sigida dɔ bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Usubi Janja ka taa Tomura fɛ a ye mɛn k'a fɔ ko nin dugu fila kɔni o karilen bɛ ɲɔgɔn na ka sababuya kɛ jɔnyako ye ka sababuya kɛ ko min ye kabini waati jan an bɛnbakɛw tile ko du dɔw kɔni bɛ yen a bɛ fɔ olu ka duw ma ko jɔndu wa du dɔw fana bɛ yen a bɛ fɔ o duw ma ko hɔrɔndu ko an dun bɛ bi tile min na min ye jɔnyako jɔnyajuru o tigɛra ko nka a ye mɛn k'a fɔ nin sigibaw halisa olu kɔni bɛ jɔnyako kɛlɛ kɔni na k'a yira k'a fɔ karisalakaw aw de ye anw ka jɔn ye min ye ne denmuso kɔni o tɛ di jɔn ma wa min ye ne denkɛ fɛnɛ min ye jɔnmusoden fɛnɛ ye a ti o furu ko min kɔni ye nin gɛlɛya in kɔni a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara baw ka sababuya kɛ min ye araba tɛmɛnen n'o bɛna septembre kalo tile 29 ma san 2021 ka taa bila alamisa la min ye kɛlɛ jugu ale kɔni kɛra ko n'an ye foroba kumayɔrɔw lajɛ ni o ye réseaux sociaux ye k'an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw kɔni sali ani u bananen ka sababuya kɛ ni kɛlɛ min kɛra Bafulabe o y'a yira k'a fɔ sa min kɔni ye kɛlɛ in kɔni ko kabini a ko kɔni mɛn senna sɔni k'a wuli Bafulabe marabaw olu ye wulikajɔ kɛ yaasa kɛlɛ in a bɛ se ka dalasa cogo min na nka yira k'a fɔ olu kɔni fanga ma se ko kɔni ma ɲɛ min kɔ k'a daminɛ araba ka taa bila alamisa tɛmɛnen kɔni na min ye nin dugu fila maaw ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ u kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye sayaw olu bɔra a la min ye maa caman ye olu banana wa minnu fana ka banada fana ka jugu ko o sɛbɛkɔrɔ ka ca o de kɛlen sa min ye Bafulabe u ye gendarmew kɔni bila ka taa ko nka ko hali gendarmew taalen k'a ye mɛn k'a fɔ ni maa ninnu maa hakɛ min d'a mɛn gendarmew la yaasa ka taa lakana sabati ko olu fanga kɔni ka dɔgɔ o de la k'u b'a ɲini Mali ɲɛmaaw fɛ u ka wulikajɔ kɛ yaasa u ka ɲɛfɔli kɛ min ye nin jɔnko in ani nin hɔrɔnyako in u ka a kuma yɛrɛ bila ten sa ko baw ka sababuya kɛ ko n'i y'a ye Mali yɛrɛ bɛ kɛlɛ la ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔwɛrɛ tɛ jɔnyajuru ale bɛ se ka tigɛ cogo min na ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ o ka di malidenw ye ko malidenw kan ka kɛ maa fɔlɔ de ye min ye o misalaya kelen ka o yira Mali ni a kanubaw la o de la min ye jo sariya tigilamaw ye kɛrɛnkɛrɛnyana adamadenw ka hakɛ lafasali jɛkuluba ni o ye CNDH ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ min ye nin waleya min kɔni kɛra Bafulabe ale yɛrɛ yɛrɛmarakafo kɔni na k'o kɔni kɛra ko ye ko min n'a ma bɛn olu ma bi wa n'a ma bɛn olu ma sini k'a ka di olu ye adamaden ka hakɛ fɛɛrɛ ni dabali kan ka tigɛ adamaden ka jo sariyaw a n'a ka hakɛ ka se ka olu labato cogo min kɔni na wa u tilala k'a ɲini Mali marabaw fɛ ko n'u ma fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'a bɛ se ka kɛ halisa don n'a nata in na Bafulabe ale yɛrɛ yɛrɛmarakafo la ko min kɔni ye nin dugu fila k'u bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura k'a sababuya kɛ ko jɔnyako ye. Ko mun ko jɔnya anw ka jɔn ye aw ye anw ka jɔn ye aw ye Bɔrɔba i t'i ka misali ta maa wɛrɛ kan i ka ne tɔgɔ bɔ a la ayi karamɔgɔ n'i b'i ka jɔn ko kuma na n tɔgɔ kana don a la n jamu kana don a la i bɛ ka kuma in faamu wa a fɔ aw ka jɔn ye olu ye olu ka jɔn ye aw ye ayi dɛ ayi dɛ anw ka jɔn ye aw ye aw ka jɔn bɛ k'anw ye cogo di anw ka jɔn ye jɔn ye tɔ tɛ k'i Konate jɔn b'e bolo wa Konate yɛrɛ n ko Konate bɔla fɛn dɔ de la jumɛn na Konate bɔla dɔgɔnɔw de la ayi karamɔgɔ e tɛ histoire ɲɛ dɔn d'accord c'est l'inverse dɔgɔnɔw bɔla aw bɔla jɔn na aw bɔla Segu de aw ma bɔ Segu aw bɔla min Mande yɔrɔ jumɛn Mande bɔla min Mande tun tɛ yen karamɔgɔ
comme ka dogo so ne bila kuma na ay angata ni ye ne bila kuma na tu as tout le temps ni ye ne bila kuma na donc angata min bɛ wala kelen ka ban la boroba ne ta ko histoire dɔn bon Konatew abolami bon mina min mande fana bolami ayi comme ka dogo parce que non boroba tu as tout le temps ni de émission patron ah ne ma bon temps mi bolo kuma ayi parce que temps mi me temps ka dogo na parce que émission kelen de nana ko ngoni bi ni wala journaux nu ayi ni beto yi ayi nana ko ngoni bi ni wala duru woro de ah autant wule ya parce que ne mali boroba Konate ne mbe tega do mi boni sebe min be nanga ma ko le chikan ko anga ta min ye mali korna na ale bi ko basiki baliya koni ta se ka nyonye ka temenin kan min ye koloshilu ya jira ka fo wati temenun na ibayi ka fo min koni ye geleyi abike ma gansaw de kan ni o ye jamana den gansaw ye fente mamunu bolo mama fentu bolo foi ki bayi ka fo wati labayina bingani munu ka ke o bingani min yesi an ka fintigila kaw yɛrɛw de ma njati waati laban in na min ye wuli ka jɔ dɔ ye o kun kelen bɛ min ye ka bɔ Bamakɔ ka taa Senegal jamana kan min ye sɔrɔsilakaw ye porte chariw u kun bɛ ka olu de madɔn ka taa u bilasira min ye Senegal i b'a ye k'a fɔ binkani kɛla min ye binkɛla u kan yɔrɔ min ni ɲɔgɔn cɛ o de ye Seba ani Kewala olu ni ɲɔgɔn cɛ kulo 100 ani kulo 88 u ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na o de nara région kɔnɔna na min bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko in kɔni a kɛli a gɛlɛyala sabula sɔgɔmafɛnɛgɛ kanɲɛ 8 waatiw i b'a ye k'a fɔ binkani kɛla o waati de ma kɛ su fɛ ma kɛ wula fɛ ma kɛ fitiri fɛ 8h30 sɔgɔma min ye binkani in ye fɛn min ye a ko a gɛlɛyala sabula u ka wulikajɔ tun bɛ ka kɛ ka taa fɛn min madɔn ni o ye porte chariw ye o ta ani kelen u ye ta bila olu la min ye kɛlɛcɛw ye gendarmerie nationale maaw kɛlɛcɛ 5 olu binna a yɔrɔ la min ye 4 ye o sɛbɛ joginna an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu kɔni u tala ka taa garagara la i b'a ye k'a fɔ nin wulikajɔ fɛn minnu tun bɛ min ye nin yɔrɔ in na k'i b'a ye k'a fɔ basigibaliya kɔni a tɛ se ka tɛmɛ nin kan cogo si la n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ binkani mun bɛ yen ni n'a ɲɔgɔnnaw n'olu bɛ kɛ k'i b'a ye tuma dɔw la maa minnu ni maa minnu bɛ nin wulikajɔ kɛ a bɛ k'u kɔnɔ k'a fɔ fɛn dɔ de bɛ fɛn ninnu kɔnɔ mun t'a kɔnɔ misali la a fɔra ko porte chari in ye fɛn jumɛn ye sanubɔlaw ka minɛn don tuma dɔw la i b'a sɔrɔ ni u ye min ye nɛgɛgirimanbaw n'u ye olu ta u bɛ olu de bila a kɔnɔ sanubɔ minɛnw olu de bɛ bila a kɔnɔ ka taa n'a ye port la Senegalikaw fɛ walasa ka se ka taa n'a ye dilanyɔrɔ la komi tuma dɔw la an yɛrɛ b'a fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye tubabu bɔtɔ ye ni minɛn ye i b'a sɔrɔ sanu de b'a kɔnɔ peut-être ko ten a kɛli u kɔnɔ k'a fɔ ko n'a ɲɔgɔn dɔ don u taara bin u kan Mɔdi Bɔgɔba Konate fasiriba ko ko nin bɛ Sogɛlɛ Kokala Mayiga Mali premier ministre ye ko nin b'a ka kuma sɛbɛntiya a ye kuma min fɔ diɲɛ sɛgɛnni tɔnba u ka ɲɔgɔn ye 76nan kɛnɛ kan ko o ye nin ye ko Faransi ko aw ye kuma caman fɔ a y'a jira k'a fɔ Mali ka lakanabaliya k'a fɔ aw bɛ k'aw seguna damajira kɛ ko nin fana kelen filɛ nin tuguni ko nin bɛ su kɛ maa joli ye maa min binna Mali kɛlɛcɛw la ni Faransi ka maa 52 k'olu binna min ye Mali ta ye o ma compter sabula n'a compter la a bɛ jamanaden yɛrɛ a b'a sɛbɛkɔrɔ kamana kan Bɔgɔba a kana compter n'i y'a ta k'a lajɛ min ye gɛlɛya ye ko i b'a ye k'a fɔ binkani bɛ kɛ yɔrɔ min ni yɔrɔ minnu na i tɛ ka kuru min ye yɔrɔ ma bɔ yɔrɔ la tuguni Bɔgɔba taa Kucala Pega 11 n'i bɔra yen nɔ taa Sangaw fɛ yen nɔ Siɛnso n'i bɔra yen nɔ taa Yorosokaw fɛ yen binkani bɛ kɛ min ye hali Naramara la i b'a ye k'a fɔ Kolokani ani min ye Jijeni fanfɛlaw fɛ Kulukoro mara ka taa se Kati mara yɔrɔw ma i b'a ye k'a fɔ binkani bɛ kɛ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko wulikajɔ minnu ka kɛ min ye Faransikaw fɛ wulikajɔ min bɛ jɔn ka tɔnɔ kɔnɔ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ka bololafɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛna yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ o dugu kuturu i b'a ye k'a fɔ olu bɛ malo min sɛnɛ malo sɛnɛ o de bɛ kɛ sababu ye ka nafa caman se u ma sabula n'u ye o malow feere u b'o de don fɛn wɛrɛw la n'o ye dadumuniw ye walasa ka se ka u maamago ɲɛ k'i b'a ye k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔlilen bɛ baara la bi Mali den maaw yɛrɛ kamana ka se ka gan ka tɛmɛ nin kan min ye binkani wale ye a ma jɔ an ye waati laban minnu taw yɔrɔw fɔ k'a fɔ ko nin gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ ni gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ la k'i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ minnu balilen bɛ sɛnɛ na i n'a fɔ office Niger bɛ yɔrɔ minnu na a bolofaraw
o dɔ ye min ye dire ye ɲafunge ka taa se Gundama Tombouctou ale yɛrɛ ni a lamini bɛɛ lajɛlen ka jigin kana kɔlɔn kɔnɔ ko yɔrɔw ye yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ sigida denw bɛ nafa sɔrɔ fɛn min na kosɛbɛ o de ye baganmara min bɛ kɛ ka taa fara sɛnɛ min bɛ kɛ kɔlɔn kɔnɔ ko dɔw bɛ yen nɔ u b'u ka daduguni bɔ o la toni min bɛ to Bakɔrɔba dɛ k'u b'o de feere k'o don fɛn wɛrɛw la n'olu bala ka taa sɛnɛ kɛ olu balo cogo di dɔwɛrɛw bɛ yen Mamadi Bakɔrɔba Konate olu ka suman kanni min ye kɔlɔn kɔnɔna ye suman kanni k'a ban min ye bamanci u bɛ taa u ka tatala ka tila k'a tɔ tasuma bila la ka taa ni u yɛrɛ ye u y'a fɔ dɔw ɲɛna aw ka du balo n'o y'a sɔrɔ a tɛ se ka tɛmɛ hectare 1 kan hectare 1 o 1 n'a y'o fara kan a b'o sara 5000 tari 1 o de bɛ d'i ma i k'o kɛ k'i ka du balo n'i tɛmɛn'o kan tari o tari n'i y'a fara kan 5000 i b'o sara ko an bɛ don min na fɔ bi ko ka Faransi hakili lajigi ni Mali kan ka wuli ka jɔ kɛ janko kana ka se ka sabati ko Mali b'o kɛ ko sabula k'an bɛ don min na fɔ bi ko kanabaliya kɔni ko o ɲɔɲinin bɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Mali dama tɛ an sigiɲɔgɔn jamanaw k'i b'a ye k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ Mali ka min ye malo ye min bɛ bɔ kɔlɔn kɔnɔna na ko u caman bɛ yen nɔ k'u bɛ u san janko Mauritaniikaw Senegalikaw olu ni min ye u n'a ɲɔgɔnna caman ko ne n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya nana ko a bɛ jouer hali an sigiɲɔgɔnw yɛrɛw kan ninnu ye sɛbɛn ye an ye sɛbɛn min sama ka bɔ ni ɲininka le cikan kɔnɔna na min ye fasiriba ye o ye M.A. Jakite Karamɔgɔ Ture an m'o fɔ ko waleɲuman dɔn ne bɛ n bolo don lɛkɛsɛ ko jamana kɔnɔdenw dogo tu ko o bɛɛ ne ka ban an bɛ taa Segu ale yɛrɛmarakafo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnyana min ye ɲɔnɔ mara kɔnɔna ye a ye mɛn k'a fɔ jatigɛ wale kɛbaaw a kɔni u ka wulikajɔ kɛmɛ sababu ye ka maa caman kɔni dɛsɛ ka sunɔgɔ ka sababuya kɛ min ye dugukuru kaaraw ye olu bɛɛ de bɛ ka wuli ka u sigiyɔrɔ kɔni bila ka sababuya kɛ jatigɛ wale kɛbaaw olu ka wulikajɔ ye a ye mɛn k'a fɔ dugu min bɛ tali kɛ buyaki wɛrɛ kan ale ni bɛ wani ka taa Ponda Sabaka ale ni yɔrɔ caman o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Masina yɛrɛmarakafo ani Jabali a ye mɛn k'a fɔ olu kɔni bɛ ka gɛlɛyaba kɔni sɔrɔ nin waati laban in na ka sababuya kɛ dugumisɛnnin caman kɔni bɛ yen olu bɛ ka wuli yaasa ka taa u kɔni kɛlifa kɔni don nin duguba ninnu kɔni na yaasa min ye lakana o bɛ se ka sabati cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a yira mɛn k'a fɔ dugu dɔw n'o bɛ tali kɛ Monipebugu kan ka fara Suguba kan ale ni Kolongo ka fara Manijɛ kan ale ni Tula ale ni Gumi Calanji ko nin bɛɛ lajɛlen a ye mɛn k'a fɔ olu fana ka dugudenw bɛ ka wuli ka bɔ u ka duguw kɔnɔ yalasa ka taa yɔrɔ wɛrɛ la bawo a ye mɛn k'a fɔ dugujɛ o dugujɛ i kɔni min denbaya dɔw kɔni ye u bɛ ka min ye wotoro kɔnɔnaw kɔni fa min kɔni ye moto taxiw ye k'o kɔnɔnaw fa u ka magoɲɛminɛnw ka ani u ka denbaya bɛɛ lajɛlen yaasa ka nin dugu kɔfɔli ninnu bila nka a yira mɛn k'a fɔ dugu ninnu kɔni na maa o maa bɛ yen n'olu ma sɔn ka taa k'a ye mɛn k'a fɔ olu kɔni zɔnnen don ayiwa jatigɛ wale kɛbaaw u ka hakilaw ma bawo jatigɛ wale kɛbaaw u ka hakilaw u y'a yira k'a fɔ olu kɔni tɛ bɛnkanni fɛ u tɛ namara fɛ nka min ka di olu ye o ye Alako ani Alakira ko k'o kɛ a kɛcogo cɛɲɛ kɔni na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen maa minnu dora nin dugu in kɔnɔ u y'a yir'u la k'a fɔ min ye kɔɲɔ ye a soli ye da a kuyu da a dɔnkili da k'olu tɛ o la dɛ jijiw dun o ka d'u ya ni jiji ni yeside kɔni dara ye yeside dama denmisɛnninw ka bɔlɔbɔlɔ kɔnɔ na yeside dama aw bɛɛ tɛ jijiw ye ya Nam. Ayiwa ko u tɛna jɛ ni o ye ayiwa ko maa minnu kɔni bɛ nin jikɔrɔ la ko n'u kɔni sɔnna min ye olu ka laɲini ninnu ye ka silamɛya kɛ a kɛcogo kɔni na min kɔni ye mankan lankolonji ninnu ye ko olu dabila k'olu tɛna se u ma bi wa k'olu tɛna se u ma sini ɔ maa dɔ kɔni bɛ yen ale n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ka bɔ nin sigiyɔrɔ in kɔni na dɔ kɔni ye ale ɲininka telefɔni juru la ko a y'a yira k'a fɔ ko min ye ne maa ninnu ye ko u da bi min ye mugu bɔ wa k'u da fɛnɛ ka a bi ɲɛɲɛ bɔ ko maa man ka da ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na
baw ko dugujɛ o dugujɛ min ye hakilila kura ani modèle kura ni maa ninnu min na ni o de ye ka yira fasodenw kɔni na wa ko maa minnu bɛ nin dugu kɔfɔlen ninnu na ale b'a ɲini u fɛ u ka segin teliya la yaasa u n'u ka denbayaw u bɛ se ka kisi cogo minnu na cogo min na ko baw ko ni maa kɔfɔlen ninnu ko mɔgɔ fagalaw ani dɔrɔgujugutalaw de don ko alamɔgɔw tɛ. Abanawa. Awo ne fasiri ngera min ye lɛkɛsɛ ale fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ karamɔgɔ Abdou Touré. Lɛkɛsɛ fasiri jɛkulu maaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli la min ye n'i ye nkalon mɛnnen ye a bɛ ka boli min ye tiɲɛ nabaliya don nkalon mana boli san 1000 tiɲɛ tile 1 a bɛ kun a la min tɛgɛ don min ye balan kɔnɔ ni bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'an ka ma ko la patriote min ye sɛbɛnfura ye u ko an ka taa min ye sɔrɔ sugu ka buna kuka k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko Mali ni Irisila ni mama fɛn min ka ɲɛkɔrɔma tigɛ n ka kuma nana daminɛ ka ɲɛ ko Mali ni Irisila ni ɲɔgɔn cɛ kuma i da bɛ bara kɔnɔ wa ayi n da tɛ bara kɔnɔ filɛ in b'i gɛrɛfɛ sɔnsɔn b'i tagi mun de bɛ filɛ in kɔnɔ Turelakaw ka fɛngɛ de b'a Fasiriba ko k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko Mali ni Irisilakaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a ko bɔla kulonkɛ la k'a kɛla sɛbɛ ye min ye Mali ka tigɛ di ɲɔgɔn ma Irisi jamana kan k'a kuma tun bɛ ka fɔ min ye dugumana la ko a ko bɛ ka kɛ sababa ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye société wagner ye olu ko tɛ an ka mɛn bolo min ma o de ye sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛminɛnw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye sɔrɔsi ɲɛmaa min bɛ yen n'a bɛ kɛlɛcɛw ni mugubon kunna an k'a ma ko colonel Sadio Kamara ko Sadio k'a kɛlen bɛ ka wulikajɔba kɛ don min na an bɛ don min na fɔ bi sabula min y'a ta k'a lajɛ min ye waati laban in na Mali tun ye gɛlɛyaba sɔrɔ min ye kɛlɛkɛminɛ sɔrɔli ko la an bɛ fɛn minnu ɲinina k'a san o de ye hélicoptère ye walasa min ye sanfɛkɛlɛ ye o fana bɛ se ka don kɛlɛ la cogo min na ni binkɛla yɔrɔ min kan tuma dɔw la i b'a sɔrɔ min ye fintigilakaw ye wulikajɔ bɛ se o yɔrɔ ma waati o waati k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye binkannikɛlaw i b'a sɔrɔ olu ye sɔgɔsɔgɔ kɛ ka ban ka pankolo ɲini mun bɛ se ka u mɔmɔ su fɛ mun bɛ se ka u mɔmɔ tile fɛ ni binkɛla yɔrɔ min kan ni kulekan ye an sɔrɔ dɔrɔn u ka se ka yɔrɔ magɛn joona min ye nin baara ye ko o kɔni o daminɛna Irisilakaw u ka baara kunfɔlɔw o ɲɛsina fɛn min ma min ye Mali ka se ka pankulu feere ma pankulu 4 an ka ma ko hélicoptère min ye munition ye n'o o ye nɛgɛden ye ka taa se marifa ma o y'o camanbaden fana di Mali ma ko o ye an ka sanni min kɛla nin ye o cadeau ye min ye colonel Sadio Kamara a ko an kun ye gɛlɛya sɔrɔ sabula Faransi jamana ni jamana wo jamana ka di k'i b'a ye k'a fɔ a y'a jira o jamanaw na k'a fɔ ko Mali kɛlɛ ko ɲɛ wɛrɛ de b'a la min tɛ kɛlɛ yɛrɛ ɲɛ bɛrɛ fɔli ko sabula ko malidenw ko kuma dɔw la k'i b'a ye k'a fɔ fɛn minnu ka fɔ ko o tɛ ko jamanadenw yɛrɛ dama de bilalen bɛ ɲɔgɔn na ko n'o kɛla ka ban fɛn min ye kɛlɛkɛminɛ dɔw bɛ yen nɔ k'o tɛ se ka feere maa ma o walasa ka se ka i ka jamanadenw yɛrɛ kɛlɛ k'o kun ye Faransi jamana ka kuma ye min ye Amérique jamana ye k'olu y'a jira k'a fɔ ko Mali kɛlen bɛ ka denmisɛnnin ncininw de ta ka don min ye an ka lakana baaraw kɔnɔna na k'i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ simindenw ye k'u jɔsen tɛ golofa olu y'o kuma minnu fɔ min ye Irisi jamana ye ale kɔni ye Mali a y'a kuma bɔ a ye an kokɔrɔ don kosɛbɛ min ye nin bɛna kɛ dɛmɛba de ka ɲɛsin Mali sɔrɔsilakaw ma min ye sanfɛ kɛlɛkɛcɛw ye olu fana na kɔrɔ don kosɛbɛ walasa baaraw ka se ka sabati nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen nɔ n'an y'a sama ka bɔ min ye la patriote kɔnɔna na mais an bɛ mun fara kan Bakɔrɔba o de k'a fɔ nin wari min bɔla ka kɛlɛkɛminɛnw san minisiri Sadio Kamara y'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ bɔla an ka wagande de kɔnɔ maa si m'an dɛmɛ nin na san 2020 i y'a faamuya nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ la patriote kɔnɔna na mais min ye fasiri kɛbaa ye a ko k'a fana ye kuma in mɛn ka bɔ journaliste Seydou de la Seydou Mar Traoré an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn karamɔgɔ Abdou Touré ne bɛ n bolo don kokura la patriote ka kɛ ni jatigɛ wale kɛlɛli kɔni an ka jamana kɔnɔ ko maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko yalima ko Irisilakaw mana ka ban wa ka sababuya kɛ min kɔni ye ko jateminɛw ani taabolow caman kɔni mɛn k'a jira k'a fɔ min ye Irisilakaw ye k'a bɛ se ka kɛ u bɛ an ka jamana kɔnɔ ka sababuya kɛ min ye furanjɛla fanga ɲɛmaaw ye ko kuma caman kɔni man di u ye ko nka a bɛ komi u bɛ ka baara caman kɔni kɛ ji jukɔrɔ yaasa min ye lakana ye o bɛ se ka sabati cogo min kɔni na wa ko de la sa dɔgɔkun in kɔni kɔnɔ ko ŋunuŋunukaw y'a jira k'a fɔ ko Irisi ko a ka kɛnyɛrɛye
kɛlɛcɛden dɔw ni u ye Wagner ye k'a yira mɛ k'a fɔ k'olu kɔni naamɛ Mopti o ko k'a sababuya kɛ ko Mopti n'u kɔni dara Mopti k'o na kɛ sababu ye min ye jatigɛ wale kɛlɛli ye ayiwa u bɛ se ka o kɛ ka se a dan na cogo min na ka sababuya kɛ min ye jamana camancɛ bolo kan ko kɛlɛ a yakubalen don o de la kosɛbɛ ko min ye Rusika ni kɛlɛcɛden ninnu ye ko n'u bɛ na k'u bɛ sɔn ka u ɲɛsin min ye Mopti kɔni ma ka sababuya kɛ min kɔni ye Faranjara fanga ɲɛmɔgɔw ye k'olu y'a yira k'a fɔ olu ta tɛ Faransi ko ye u ta tɛ Ameriki ko ye olu ta tɛ Rusila ko ye olu ta de ye min ye Mali ye a bɛ se ka lakana cogo min na fasodenw u bɛ se ka min ye kɛnɛya u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka u ka bolomayɛlɛmaw kɛ cogo min na ayiwa min ye u ka sɛnɛw ye u bɛ se ka o kɛ cogo min na k'a sɔrɔ o ma siran k'a sɔrɔ maa ma taa dangari o la k'olu ka ɲinifɛn de y'o ye ko ɲɔnɛ ko k'a fɔ ko Rusila ko dama ko olu bɛ se ka taa Rusi kɔni ɲini ko kelen de kama lakana o sabatili wa ko maa o maa de bɛ yen jamana o jamana de bɛ yen ko n'o bɛ se ka Mali dɛmɛ ka bɔ nin gɛlɛya in kɔni na ko olu kɔni zɔnnen don yaasa olu ni u bɛ se ka baara kɛ ko nka ko ŋunuŋunuka caman kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ k'a bɛ komi Rusi ka kɛlɛcɛw kɔni bɛ Mali kɔnɔ ka ban ni fasiri kɔni kɛra Seri Jara fɛ min ye La Patriote kɔnɔ min ye Mamadi Bakɔrɔba Konatɛ n bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye Fadunuya Fafarakaba ko an ka taa an bɛ don min na i n'a fɔ bi Kalabankurakaw fɛ yen nɔ Kalabankura ACI la ko min ye gɛlɛya kɔni ye ko a kɛlen bɛ sabula kamalen dɔ a yɛrɛ sisan bɛ taa jɔ san 36 la tɔgɔ ye ko Usumani Mayiga e ko Usumani Mayiga ma a yɛrɛ woloba k'a fa wa Usumani Mayiga ye woloba in fa min ye woloba ye o tɔgɔ de ye ko min ye Umu Mayiga o fana si bɛ taa san 63 bɔɲɔgɔnko la ko in bɛɛ lajɛlen kɛla cogoya jumɛn na ko fɛn min ye alamisa tɛmɛnen o daminɛ mun kan o kun ye Sɔrɔnɛkalo tile 23 ye ko Sɔrɔnɛgɛ kanɲɛ 22 waatiw la min ye kamalen ye ko a ye nin waleya jugu kɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko in kɔni bɛɛ lajɛlen gan i kamana na sabula a ye min ye wulikajɔ de kɛ min ye bere ye n'a ko ba kun law n'a ko law min ye ba ye o ye dugumasara cɛ sabula min ye fasirikɛbaa ye a ko kamalen yɛrɛ kun k'a kun minen don min ye ɲɛnaminimafɛn ye k'a kun kelen bɛ k'o ta k'a kun tɛ a cogo la a bɛ cogo caba ko nin ko kɛla i b'a ye k'a fɔ mun kɔni ye u ye ba cɛ garagara la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ka min ye Lapitani Sɛgɛrɛ min ye Gabriel Touré ko walasa fɛn min ye ba ye kɛnɛya siraw olu ka se k'a sɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi kamalen yɛrɛ ko in kɛlen ko fɛn min ye kamalen ye ko u ye a ta ka se n'a ye lakana tigilamaaw ma ni o bɛ tali kɛ 11e arrondissement maaw la k'olu fana ye a don bɛrɛ la k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi k'a bɛ ka min ye a bɛ sigi la yɔrɔ min na an bɛ se k'a fɔ o de ye Bamakɔ kura ye ko min bɛ yen nɔ ni nin kɛla ko nin bɛ maa caman sɔn hakili la sabula an bɛ don min na i n'a fɔ bi maaw k'a kɔlɔsi kamalen kɔni an bɛ se k'a fɔ ba talen Lapitani ba ma bɔ a la ba fatula maaw k'u hakili to a la i mana kɛ yɔrɔ wo yɔrɔ la denmisɛnnin min bɛ yen a ka don cogo a bɔ cogo ani maa min bɛ taama ɲɔgɔn fɛ i k'a ɲini k'o dɔn sabula maa bɛ i mɔyɔrɔ farida koro b'a mɔyɔrɔ farida min ye denmisɛnnin ye bɔgɔkɛnɛ don n'a bɛ kɔrɔ i y'a mɔ cogo min na dɛ a tɛ cogoya wɛrɛ ta dɛ i y'a mɔ cogo min na a bɛ to o cogo de la an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye wulikajɔ kɔni ye a ka kɛ walasa min ye somɔgɔw ye u ka se ka kɔlɔsili kɛ kosɛbɛ janko so ni sigiɲɔgɔnsow ka taa se sigida yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma denmisɛnnin ni maa minnu bɛ taama olu ka se ka dɔn walasa fɛn min ye nin n'a ɲɔgɔnna gɛlɛyaw ye an bɛ se ka kunbɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye sɛbɛn min sɛbɛn ka bɔ kabako Fadunuya Fafarakaba kɔnɔna na min ye Bugu Jara ale de y'a fasiri kabako fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'u fo karamɔgɔ Abudu Ture ne bɛ n bolo don ko kura o kabako kelen min kɔni ye Kɛɲɛba ale ni Kita cɛ bɛnkɛnɛkɛlaw k'u ka wulikajɔ kɔni bɔyɛnnen don ka sababuya kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛnna septembre kalo tile 20 ma san 2021 nɛgɛ kanɲɛ 15 waati ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 18 waati a min kɔni ye siratigɛlaw kɔni ye u ye sira tigɛ mobili dɔ la fɔlɔ mɔgɔ donni mobili dɔ sira tigɛlen u ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye mobili kɔnɔmaw ye k'a ɲini u fɛ
marifa jugu kɔni mɛ u bolo k'u bɛɛ lajɛlen ka bɔ kelen kelen ka na i firi i kɔnɔ kan min kɔni mobili kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka na u dada u kɔnɔ kɔni ga u y'a lajɛ sa karamɔgɔ Abudu Ture min ye jula minnu bɛ u la musolakaw jemini bɛ mɔgɔ minnu kɔni cɛ la u ye musow kɔni ka jeminiw kɔni fɔni wɔɔrɔ bɛ o kɔnɔ ani b'u la telefɔniw ka o minɛ olu la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen cɛw wɔɔrɔ bɛ i kun ani i maa mago ɲɛ mina fɛn fɛn min ni nafa bɛ sɔrɔ o la teliya la jemini jemini to ibani n'i ko juraw u bɛ faamuya ko ne b'a fɔ ko jagokɛmusow ok jagokɛmusow naam an ka taa n'a ye jagokɛmusow u ye olu bolola nafolo bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ u la karamɔgɔ Abudu Ture nin kɛlen sa min kɔni ye mobili kɔnɔmɔgɔ ninnu u y'u bolola nafolo bɛɛ minɛ u la sangani u y'olu kɔni don ye u ka taa olu fɛnɛ taalen min ye nɛgɛ kanɲɛ 18 waati kɛɲɛba ale ni kitacɛ min ye mobili 3 fɛnɛ ye kari u ye olu fɛnɛ lajɔ min ye u bolola nafolow ye ka o bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ u la nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen sa min kɔni ye maa dɔ kɔni bɛ yen mɔgɔ min n'ale tun bɛ kari ninnu dɔ kɔnɔ ale ye laseli kɛ ale y'a jira k'a fɔ ne maa kofɔlen ninnu u bɛ ka kan min kɔni fɔ o ye nazaraka de kɛrɛnkɛrɛnyana faransɛ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ ka o kɔni fɔ ko nka ale kɔni m'a ɲini min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ min kɔni ye jatigɛwale kɛbaaw ye hakili min b'u la nin waati laban in na a yira mɛ k'a fɔ min ye k'a ye ale sira ye ko kɔni ye Mali ko Mali yɛrɛ bɛ ka balo o de la nin waati laban in na wa ko hakilila min bɛ o la o ye de ka bisibasa kɔni don k'a ye sira ale kɔni boli la ko a ka ca na ni bisibasa donna o la min kɔni ye gɛlɛya caman ye maliden caman bɛ bɔ a kalama o de la k'olu b'a ɲini furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ min ye k'a ye sira kelen ye ne Mali bɛ ka balo ni sira kelen min ye k'u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka o kelen lakana sa ko ɲɔnɔ k'a gɛlɛyara ne fasiri kɔni kɛra Bugu Jara fɛ kabako faduniya fanfara kaba karamɔgɔ Abudu Ture min ye Mamadi Bakɔrɔba Konate min ye Bugu Jara ye an b'a fo dantɛ foli la an bɛ don min na i n'a fɔ bi min ye hali bi gɛlɛya bɛ yen nɔ janko min ye kabako faduniya fanfara kaba kɔnɔna na u y'a jira fana k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi musow k'u hakili to denmisɛnninw na sabula min ye an tɛna se ka nin article in k'a fɔ ko an bɛ a farafansiya kosɛbɛ nka an bɛ mun fɔ musow ɲɛna tuma dɔw la denmisɛnnin bɛ n kɛrɛfɛ ni baara misɛnnin na so kɔnɔ aw y'aw hakili to a la an balimamuso dɔ den san 2 o fana tola Bayinkɔrɔ kɔnɔji la Bayinkɔrɔ kɔnɔji Allahu akbar ba bɛ waati min na tan ni ka segin na ka buguda ni min ye sokɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ min ye n'an kana sisi min ye n ka tan ni ka segin kɛ n b'a jateminɛ n bɛ taa so kɔnɔ n bɛna gabugu kɔnɔ ko den tun bɛ ba sen fɛ den balila ka tunu ba de nana to munumunu na a bɛ k'a yɛrɛ ɲininka a donna hali sigiɲɔgɔnduw bɛɛ kɔnɔ min ye u bɛ yɔrɔ min na commune don min ye luwanse dɔ u sigiɲɔgɔn dɔ o de nana bali k'a ye fɛn dɔ fogolen bɛ ji sanfɛ o y'a sɔrɔ ji sigilen bɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ o kun ka jan sow yɔrɔ la o bolila ka taa la o y'a sɔrɔ den de fogolen b'a sanfɛ a salen den salen Allahu akbar min ye den salen don ka ban sabula n'a fuguna ka ban o kɔrɔ de ka fɔ a fatula nka o bɛɛ lajɛlen na walasa dari ka kɛ a ko la u ye dɔgɔtɔrɔlakaw u ye olu magɛn joona u taara olu fɛ yen nɔ waati min na olu y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ko nin tɛmɛna a mɛnna Allahu akbar baw tiɲɛ don a bɛ wuli ka jɔ caman kɛ ga kɔnɔna la a bɛ ɲɛnɛmagoro caman kɛ nka ni den fitinin bɛ maa sen fɛ kan'a to a ka tunu i la abada kan'a to a ka bɔ ɲɛkɔrɔ abada n'a bɔra ɲɛkɔrɔ sanganin kelen a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye donc an bɛ don min na i n'a fɔ bi denbaw an b'o ɲini kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ko an tunu yɔrɔ la nin ko ye sɛbɛn ye min fana bɛ n'a y'a sama ka bɔ min ye kabako faduniya fanfara kaba kɔnɔna na ladilikan don maaw ko a tɔ la jago ko waati sera ayiwa an bɛ lamɛnbaaw ni kanubaw fo karamɔgɔ Abudu Ture waati ale sɛbɛkɔrɔ gura an bɛ taa Mali ambasade kɔnɔ Mohamed Kane alias Madi Kane diplomate ba don ni jɛmukan ye a tɛ fɔ a kɔ sibiri ani kari o kari a bɛ jɛmukan in lamɛn karamɔgɔ Abudu Ture tabarikala min lamɛnbaaw ni kanubaw ye an b'u fana bɛɛ fo an mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ aw to garijɛgɛ la min ye dɔgɔkun kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ ko o kɛnɛ kan o de tun ye nin ye